Ne balimaw aw ni ɲaguma somɔgɔw nse bibaro bɛ Bamako la ville des trois caïmans kan les aventures de Fifi Awa ani Deli jɔn de delila ka série in lajɛ jɔn de delila ka lajɛ a y'aw bolokɔrɔ tan a ye na an ka baro kɛ a ye na a ye j'aime caman k'a kan a ye na donc ni série in comme série caman n bɛ ka fɛn fɛn de kɛ a bɛɛ de diyara ne ye a bɛɛ de diyara ne ye donc sisan parce que ne yɛrɛ kɔni film malien n m'a fɔ ko défaut t'an ka kow la dɛ mais u ka di n ye yɛrɛ de u ka di ne ni ye donc sisan Awa Bamako la ville des trois caïmans donc Awa ni Fifi ni Deli ka aventure la fɛn min don terimusoma saba u ka vie de don donc terimusoma saba min don depuis u ka denmisɛnninya la u bɛ teriya la donc u y'a décidé ka kɛ ɲɔgɔn kan ka villa dɔ ta ka se ka kɛ ɲɔgɔn kan jeune fille min don u indépendante don quoi u b'u ka baara la u sirilen tɛ mɔgɔ la bɛɛ bɛ baara ɲɛnama dɔ la bɛɛ bɛ place ɲɛnama dɔ la donc u sirilen tɛ mɔgɔ si la quoi donc et puis donc sisan u y'a décidé ka vi ɲɔgɔn kan mais u bɛɛ ta tɛna nɔgɔya pour que o décision in ka ta u bɛɛ ta tɛna nɔgɔya parce que u tɛ milieu kelen na quoi dɔw parents ye faama ye dɔw bɛ faama milieu la dɔw bɛ fantan milieu la donc sisan a problème série in yɛrɛ problème a ka ca en fait an ka quotidien de don an ka quotidien problème donc u bɛ problème caman traité notamment l'infidélité le maraboutage la polygamie, la drogue, l'homosexualité, l'insécurité, et il y en a tellement, en fait, ils traitent tout le sujet quotidien du Malien, quoi. En fait, où les Maliens ont un problème tchama, parce qu'il y a bête c'est qu'à faux flumon bella, mais tchama, qu'on va aller là. Tchama va aller là. Donc, si ça, ne yɛrɛ kɔni ne hakilinata kɛra mun ye a la ni a ko thème minnu bɔra kan a thème ma deli ka bɔ film caman na quoi a thème ma deli ka bɔ film caman na parce que a thème dɔw u ma nɔgɔn u fɔli ma nɔgɔn et puis u traiteli ma nɔgɔn donc ne yɛrɛ kɔni bolo u ye miiriya ɲuman sɔrɔ pour que ka se ka a ko bila sira la et puis TV5 kun y'a TV5 mɔgɔw de ye a film san parce que a kun bɛ bɔ TV5 de la awɔ donc parce que a diyara mɔgɔ caman ye et puis aw yɛrɛ minnu y'a lajɛ a ye na a k'a fɔ aw hakilinata kɛra mun ye nin série in na et puis minnu m'a lajɛ aw jija aw ka cliquer lien kan ne ka page Facebook kan ou bien aw ka cliquer lien kan n ka YouTube kan lienw bɛ yen aw ka se ka t'u lajɛ parce que fɛn mun don a bɛ saison 2 de b'a la quoi saison 2 de b'a la donc saison 1 saison première avec plusieurs épisodes et puis saison 2 donc histoire bɛ jeune fille ninnu de kan an'u ka famille an'u ka entourage bɛɛ kan quoi parce que i bɛ monde bɛɛ ye donc i b'u ka vie ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'u ka vie ye baarayɔrɔ la et puis i b'u ka vie ye u n'u ka famille fɛnɛ donc c'est très intéressant quoi en fait angle de vue kɔni a ɲana yɛrɛ de ne yɛrɛ kɔni bolo donc film don comme série min don ani film ninnu comme u caman u ɲana donc u kɛcogo fɛnɛ voilà o fɛnɛ ɲana quoi donc aw ka hakilinata fɔ ne ye Fifi ni Awa ka Deli ani Deli ka aventure la aw hakilinata kɛra mun y'a la donc aw ka hakilinata fɔ an ka baro kɛ dɔɔni a ko kan ok ani ɲaguma a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ awɔ